maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na so barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma u bɛ transit baaraw kɛ logistique manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye alamisa ye marisi kalo tile 19 san 2026 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye an b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka premier ministre ni Bedi Golde ɲɛmaa kura ye ɲɔgɔn ye min kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min bila sen ka farajɛ kɔnɔna la ka se ka tɛgɛ kɛ taji suyɛnnen dɔw la an da bɛna don o ni an ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Tarata don marisi kalo tile 17 san 2026 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ani Bedi Golde ɲɛmaa kura Mikael Sinamon olu ye ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ministre professeur Amadu Keita ale tun bɛ a kɛnɛ kan u ye hakilina falen kɛ fɛn caman kan Bedi Golde ɲɛmaa kura ye i da don u ye baara minnu boloda fekola kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli kɛ o la an ka premier ministre ye hani fana u kelen bɛ ka fɛn minnu fana boloda don n'a nataw la a ye i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ ani k'a ɲini an ka premier ministre fɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw ka u dɛmɛ yaasa u bɛ se cogoya min na ka an ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Menakotokaw fɛ yen nɔ ka se ka permis d'exploitation ka o sɔrɔ sabu a y'a jira ko jateminɛw y'a jira ko dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ o yɔrɔ la ko a nafa ka bon kosɛbɛ an ka premier ministre ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase Bedi Golde ma sabula a ye a jira ko gɛlɛya fara nɔgɔya ka Bedi Golde tora ba Maliba kɛrɛfɛ nka a ye i sinsin fɛn min kan o de ye ko baara ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani fana bɛɛ lajɛlen bɛ i ta sɔrɔ min kɔnɔna la sabu a ye a jira ko hali k'a sɔrɔ mankutujuguw bɛ ka fɔ ba Maliba man nka ko dugu jukɔrɔ nafolo ko ta fanfɛla la ba Maliba ye jamana ye min fa ka bon kosɛbɛ investisseur minier internationaux bolo sabula a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka sɔrɔdaw kan. An ka direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ taji suyɛnnen dɔw la falajɛ kɔnɔna la taji minnu tun bɛ du dɔ kɔnɔna la ni u kun suyɛnnen don min kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye ka tajiko gɛlɛya ka o don an ka jamana kɔnɔna la u y'a jira k'u sera ka tɛgɛ kɛ essence 20 litres bidon 618 ɲɔgɔnna de la o kɔfɛ ko u taara citerne fitinin dɔ fana sɔrɔ yen nɔ o tun bɛ ka a ka taji yɛlɛma min bɛ se ka litiri 1018 ni a kunkanfɛn ka o ta hani o kɔfɛ u ye tɛgɛ kɛ citerne dɔ fana na min tun jɔlen bɛ ni o bɛ se ka taji litiri 45 ɲɔgɔnna ka o ta an bɛ wagati min na i ko bibi in na u ye nin tajiko in hokumu kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ maa dɔw la minnu bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa u ni ɲangili min ka kan u ka se ka da u kan wa min ye nin cakɛda in ɲɛmaa ye a y'a jira ko u ye welewelemada kɛ yaasa dan bɛ se ka sigi nin waleya jugu ninnu na cogoya min na nka k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan ka to k'a kɛ ɲangini walew ye ani k'u b'a ɲini an jamanadenw fana fɛ an ka u dɛmɛ u ka baara la an ka jateminɛw kɛ ni an ye sikanamɔgɔ ye walima sikana waleya ye yɔrɔ min na an ka wele bila u ma yaasa dan bɛ se ka sigi nin waleya jugu la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la.
Sunkalo hokumu kɔnɔna la arabadon marisi kalo tile 11 san 2026 ni EDM ɲɛnama Madani Darame ale hakilina ta k'a ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ni o ye Bamakɔ EDM ni Kati EDM ye yaasa u bɛ se ka suntɛgɛ belebele ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ɲɔgɔn dɛmɛ hokumu kɔnɔna la ani bɛn ani kelenya an ka jamana mago bɛ o min na. IEMOA ka comité interparlementaire ka lajɛrɛ min tun bɛ ka kɛ an fɛ yan ni nin y'a ta ko 57nan ye o kun cɛra sibiridon marisi kalo tile 14 san 2026 Bamakɔ kɔnɔna la lajɛrɛ min tun ɲɛminɛnen bɛ Fonona Sheikh Ahmed Kulibali fɛ ale kɛrɛfɛ min Adama Tanjigora ale tun bɛ fo ka taga se an ka CNT ka nɔrɔbila o fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka se ka a ko la ɲɛnamaya cogoya min na u ka nin lajɛrɛ in sen fɛ u ye baara minnu boloda san 2025 kɔnɔna la u ye olu jira yaasa jateminɛ bɛ se ka kɛ olu la cogoya min na ka fɛɛrɛw bila sen ka san 2026 u bɛ se ka yɛlɛma don u baarabolow la cogoya min na. Fonona Sheikh Ahmed Kulibali ka kumaw la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ma olu minnu ye u dɛmɛ yaasa nin lasigi bɛ se ka kɛ cogoya min na ani fana a ye a jira fana ko u ye baara minnu boloda san 2025 kɔnɔna la jateminɛw bɛna na kɛ yaasa yɛlɛma bɛ se ka don a ko la cogoya min na donna nataw la. I n'a fɔ ladalako la san o san BDMSA bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin silamɛ dɔw ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na. Ɲinan ta tako 11 hukumu kɔnɔna la o kɛra sibiri marisi kalo tile 14 san 2026 u ye misiri 18 de suwanti Bamakɔ kɔnɔna la ka 30 ka o suwanti an ka région kɔnɔna la ka se ka dɛmɛ kɛ ni maa ninnu ye cogoya min na u ye baganw fo ka taga se balo ani sukaro tulu ani min ye 30,000 enveloppe ka se ka o di ni misiri kelen-kelennaw ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye sunkalodonba kɔnɔna la cogoya min na u y'a jira k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bɛn ni kelenya min n'o kuma bɛ fɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ min ni an ka jamana sigilen bɛ o kan ka o lawaleya an ka jamana kɔnɔna la ani ɲɔgɔn cɛ. Karidon marisi kalo tile 15 san 2026 État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko an ka finitigilaka minnu tun minɛlen bɛ Banmantiwale tigilamɔgɔw fɛ ko olu sera ka u yɛrɛ tila ka bɔ ni maajugu ninnu bolo a dɔ ye Mohamed Wangaraba fo ka taga se Mohamed El Mahulud Diallo ni olu tun minɛna ni maajugu ninnu fɛ kabini octobre kalo tile 9 san 2025 a y'a jira ko ni maa ninnu sera k'u yɛrɛ bɔ ni maajuguw bolo marisi kalo tile 13 su ka dugu jɛ tile 14 san 2026 an bɛ wagati min na i ko bibi in na u bɛ gundam kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka bolo kan yaasa u bɛ se ka na u ka denbayaw la cogoya min na ani fana a ye a jira ko min ye Ali Ji Banyani ale ye Joyila préfet ye ni o kun minɛna février kalo tile 14 san 2026 maajugu dɔw fɛ Masina marabolo la ko o fana sera ka a yɛrɛ bɔ marisi kalo tile 13 an bɛ wagati min na ko bibi na a bɛ tɛnɛnkun kɔnɔna la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ k'u mago don a la kɛnɛyako ta fanfɛla la État-major général des armées ye folikan lase an ka ni cɛdenw ma u ka nin baara ɲuman kɛlen n'u ka wuli ka jɔ in na wa a y'a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan an ka maa minnu bɛ ni maajugu ninnu bolo ka se ka u sɔrɔ cogoya min na u kana u ka denbayaw la hɛrɛ ani baden na. San marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomiya kɔnɔna la min ye ONG Adramali ye olu ye hakilina ta ka kalansen labɛn marisi kalo tile 13 san 2026 ka ɲɛsin u ka acteurs humanitaires ma yaasa u bɛ baara min na ka se ka dɔ fara a ɲɛdɔn ka cogoya min na ani fana ni degun ni gɛlɛya ye yen sigibagaw sɔrɔ u bɛ se ka fura sɔrɔ a la teriya la cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina min ta ka ɲɛsin suguni kura ma an ka jamana kɔnɔna minisiri ka fɔla ni o ye général de brigade Isa Usumani Kulibali ye ale ye a jira a tagalen suguni kura jeninen kɔfɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya ta k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan suguni kura datugu fɔlɔ yaasa ka se ka a dilan o hokumu kɔnɔna la
maa minnu bɛ feere kɛ a kɔnɔna la u ye damakasi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka sabali u kana na suguni kura datugu sabu ko maa caman de bɛ olu dayirimɛ sirilen bɛ nin sugu in na ko muso cɛsabagatɔ b'a kɔnɔ maaw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu ye yatimɛdenw ye wa maaw fɛnɛ bɛ yen minnu ka situation ma nɔgɔ o hukumu kɔnɔna la u y'a jira ko n'a ma ɲɛ u bɛna suguni kura dilan u ka yɔrɔ di u ma u bɛ se ka sigi yɔrɔ min na ka feere kɛ ka u dayirimɛ ɲini. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Guinée jamana ɲɛmaa ni Libéria ni Sierra Leone jamana ɲɛmaa ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye hakilina falen-falenw kɛ ka ɲɛsin gɛlɛya ma min bɛ ka ta ka ɲɛsin nin jamana saba bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dancɛ min bɛ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kan min ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ale ka nɔrɔbila ɲalen kaba ale tun bɛ ka kɛ témoin ye a ko la u ye hakilina falen-falenw kɛ u bɛna fɛɛrɛ minnu bila sen kan yaasa min ye basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na wa u y'a jira fana ko donna nataw la u bɛna na sommet labɛn yaasa u ye hakilina minnu ta nin kɛnɛ kan ka se ka a lawaleya cogoya min na jamana in saba bɛ ka nafa sɔrɔ sira kama. N'an bɔra an bɛ taa Congo RDC kɔnɔna la marisi kalo tile 15 san 2026 ka kɛɲɛ ni jamana kalafili ye min kɛra Congo kɔnɔna la min ye u ka jamana kuntigi kɔrɔ Denis Sassou Nguesso ale ye sebaya sɔrɔ a tɔw bɛɛ lajɛlen kan ni 194 buruburu 82 ye hali k'a sɔrɔ ko u ka opposition maa dɔw u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka na cogoya min na ka tiɲɛni don nka ko a ko bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ani bɛn ani kelenya kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko bibi in na min ye u ka cour constitutionnel maaw ye olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye a ka nin sebaya sɔrɔ in ye ka se ka a valider ani a ka kɛ jamana kuntigi ye ko kura a jirala ko an bɛ wagati min na i ko bibi in na Denis Sassou Nguesso a bɛ san 82 la wa a bɛna mandat 5nan de kɛ Congo RDC kunna. Ni bɛ dan sɛgɛn an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so Barkama logistique transit maaw fo sabu olu de bɛ ka an dɛmɛ an ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.